Mau Mauritanie ametai bi anana ka wule bla malien bema nala e mardi rana kar folo be boyanga ta goki yano che ameto no nyonon fe yelemani anu wembe do nyona en fene takunti dora fouiller Mauritanie boutique fin dal ne no mali territoire ça fait de façon illégale en bas be fermé en takunti dora fouiller Mauritanie boutique fin dal no mali territoire ça fait en bas be fermé yano che lundi malien be wolelindo ambassade dalala ameta pétition ka adressé Mauritanie ambassadeur mbe mali la ka do mimra ke malien na akala je naya en fait aka bla kuna ni nyumandu amba nyini jamana nyamako fe réciprocité en fait boké en fait be Mauritanie la siki Mauritanie be tieni mina anga jamana sanfé amba be kala ma mina ndado appela kilinkili Mauritanie be tieni mina mali kono mbe ndado appela Mauritanie tsira usani malien foka tiuli ni mogo mi be kuma informer ka fam ni ta fam ne tu ngana émission ke ne mi wele ma africain faranga ni malien dingmon de wele munu me hami tungarange ula malien min tay kore ne tatola anye émission ke domina malien ka représentant be noé Ibrahim Traoré anya jalaki kama au conseil président na Bouakala Manoy Habib Silay ay lettre ti ama ay lettre mi ti Habib Silay ma lettre copie ti ama lettre mi nale adressé Habib Silala Habib Silay ti ka fo kale au conseil des maliens ka présent pas ni mira ke malien na Habib Silay ye mu fo ola kele flane mouye mali ambassadeur de Mauritanie a jore kala mouye anye présent ango présent yani ka fo kibeta vidéo ke kata réseau ka et itra ambassade la wa ay démarrer van ka ambassade la Abdouna Bella on tsika nsiki il faut que état ka kuma ambassade ko ina kwa na so ambassade ou be et pour les kama ou be ni mindo amefika nyedo ni seka abara ka so amakuno foli so ambassade bulu le ministre de Malien de l'extérieur amefika ngalike ay bolé nge Mauritanie mune borala mune tebanu no nyokonche ni en banda du kuma la kuma gel arabi an tsika mugora to ka la fia so anga du golo sanfe ka kla ka ka foko o kuma on me toro so lo du golo sanfe nete Malien fouille encourager papier tabaliala on noté carte de séjour ni Mauritanie a exigé à droit de dos mais Mauritanie bi ka mike o ti tien ni sera godi o kuma Mauritanie ngokuka carte de séjour be sur le papier d'amadoye ntenda do abela a folo yemi oye c'est fait de travailler et malien ke me nunta Mauritanie o be bola bara deke ado be dunta deke ado be mutata sinde buli na so assistant de travail to la ni papier nganga so la Mauritanie autorité kango o fawye aw bina o daka butu ko na ka butu frère avec butu kunta na be do no forde mina we ay papier ta wala donc aba yini mali autorité fait trop ani Mauritanie ka si malien kanga papier minini e mo mi dote donite dote barayine dote o ya fuma bala furo bare dote e gisma fere dote zere fere e ko ta de travail ngini OK e voisin de Mali e de ko ni Mali badi mai e de ko ni Mali sinjima ne ma fo de mo don autorité de afo e bo fo ika mo ko mi sibe do enfe ika mo ko buti be franfe ika do mo ko be fra enfe mais ibe fin do fo mi bisa glace que anta ko mina Mali aya fo ko kili frana ko le fi ko la fiche d'accès moi je suis d'accord on fiche d'accès Ibota Godi yani ki se Mauritanie duguba fola ayun ibe se ayun o yo kelena o kuma na olu bila sin ko carte de séjour e ne bolo ni mo fiche d'accès folota ibe to atika do dugu kono na do na dugu kono carte de séjour be soro ni memuni abo ndiri kota mais fiche d'accès di mo kama ka ko accès ba bolo kata asiri ka duguba fola la e ala siki o kuma na o e ya fuma bala ko carte de séjour mo fait carte de séjour ta tour ko fe ma do dugu re kono folo ne bolo be do dugu kono ka so carte de séjour ta ama do ra fo ko u ka si no ma se ka ke u ka malien u ba minge malien no ka shara de do ame fe malien fene ka ngonke an tayi ni ndorondi na ante ni u koko u kuma ko dugu sharia mi an sono ma an fene bo on konata mo ko tama ka kuma itane do donc femie an wa tali Mauritanie e fe gogi kata mo abada na gogi dila ni duguba mun ya an fama da no gogi dila an be butigi belaje Mauritanie butigi ni papier tala ni patente tala ni fin tala ni papier min ba bolo ni document tala ni taxi sur l'état an ba butigi an fele ba datu ni mali autorité on me ka an datu ya ou bien ka on me ka an do kasola an ma bawo o ye mali sharia ka hake mais Mauritanie ka min ka an ba yula ka fo kam se ka nyona ke ni mo ko mi ya ministre osra ya kuy donc yana ngata rojan ambe sika sukauta sika sukau sika su convoi de wuli kana ka douane dimashi
pour que lundi amena ñogo solim ke ya fo bala ambassade dalala amena o barake est-ce que soko ko délégation président ko fuka wele aka dakura kele ambo o nyefo ama ale la me ola dakura kele mi ba bulu no e sikaso délégation président et les gens chama be fana mais ama nini o ka to moyen batanye ka fenge basabla gugi kawni nyono kawni yele man kamunu ka ankono luka cha donc ante fédération baka bo banko ngata allo mbalma kenche allo buma belante aba ni bara awa to bo vidi ede femi ame faka tali mi gogi mardi ding aha na yano chefne lundi anga ngaboka ta murtan ambassade dala kata petition ni murtan ambassadeur ma aha ni maka ke malion na ama jenai foga teme ala ke est-ce que so ko ube délégation blakana ni ala sana ba ede délégation président ibe saka mun ko me niveau jumena obulo buma bele ambe jama bela gelifo jama be ko bila ambe fulla fi irama bu ni ngoy be romna era ma sika barake jama reka appelfe mobli ka don jama sababu bebe sababu yake ne ya ke ngomna lisi yake na lisi ne sebeli ke buma bel kana bigi rabla ka toke alo wai ken make buma bel jama tiara kujugo mais jama samba reka kuma jumen ko ambanga premier ministre ko parce que nga premier ministre tali Nations Unies na kaya ida ka fo mama e balikelen kana kambe flati ye balikelen ti malle na man tasra kambe fanati ya wai bo be bolo lo ku bi ta premier ministre ka kuma sheria ko Mauritania be ka mi kana ko fanga tanta dur sara le tawla noko numéro jume ne be ni mi fe kata mo be se ka numéro jume de la soro bo abel ngan numéro 64 45 38 43 bo abel ni o wili gro ambe nyona soro délégation mi rabi délégation ne re jorlo jama talla jama tiara ko dum amba ni aw fe dimanche ka soro aw duna ni ala sona lundi ambe ambassade dalala ni ala ka ala petition di Mauritanie ambassadeur ma ka yira la mum ka ke malion na ma jenai bo abel ay rekorte no lundi fil la ko amba ke bunani karama ko ambi fu ni ala sona ma violence foti ala ambe tadro katanga ni yira na ala sona ma merci beaucoup bo abel ajalanye awa ni ku ye ya famia bala femi élection wɛrɛ minnu kan kana na bɛ continuer ka taa o de y'a to an b'a ɲini bamakɔkaw fɛ aw dɛlila ala kama juguya tɛ ni aw cayara an bisimila yɔrɔ ye gogiga minnu ye bɛɛ dayɔrɔ tɛ sɔrɔ bɛɛ sigiyɔrɔ tɛ sɔrɔ gogi yɛrɛ dugumɔgɔw ni yɛlɛmani ni ɲɔnɔnkaw b'an bɔ an b'a ɲini bamakɔkaw fɛ deli don n bɛna tɛmɛ ni émission ye minnu bɛ ka kuma ko u b'a fɔ ko maliyɛn min bɛ Mauritanie ko o kumana o Mauritaniɛn tɛ Mali la Mauritanie min ka affaire économique bɛ Mauritanie min ka business bɛ Mali la o malien kelen ka sɔrɔ tɛ Mauritanie basabula Mauritanie gouvernement de bɛ wari bɔ k'a da ka dugudenw ma kana commerce illégal kɛ Mali la fɛn fɛn ka kɛ malien na kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye Mauritaniens bɛ voyager ni fɛn min ta kana feere Mali la ka malien na décourager volet politique wɛrɛ b'a kɔfɛ n tɛ n da don o la esprit politique wɛrɛ b'a kɔfɛ don dɔ émission na n bɛ bɔ n'o ye pour que Mauritanie bɛ ka nin kɛ ani dugu min jama kan wa a b'a kɛ ka da ko min kan an b'o fɛnɛ dɔn nka an t'an da don o la n balimaw a bɛ taa vérifier ne kumakan tɛ yiri mobili fɛn fɛn Mauritaniens de bɛ na ka Mali quarante ta yugu la tellement que Mali ɲɛmɔgɔ dɔw tun ye sonyɛlikɛla ye an bɛ fɛn min ye au conseil des Maliens de Mauritanie an b'a président fɔ parce que u de la ka mankan ci ko fo ka Mali ɲɛmɔgɔ dɔw la kuma taara ten fo dilan a b'a di diɲɛ dugu bɛɛ mɔgɔ ma fɛn min ye Mali ni Mauritanie frontière la quarante Maliens tun bɛ ci quarante la k'a di Mauritaniens ma ka tila k'a di dugu wɛrɛ mɔgɔ ma 6000 wa 8 bi Mauritaniens de bɛ ala minɛ ka camion san kana di dɔ ye Mali tɔgɔ la c'est pas parce que Mauritanie camion don Mauritanie ka camion san kana n'a ye ka tila ka Mali 40 kuntan dilan alu u ti Mali yɛrɛ dɔn ka tila ka doni ka Malien chauffeur ta k'a bila la aw bɛ yiri mobili caman falen ba ye a bɛɛ Mauritaniens ta ye immatriculation malienne aw bɛna fɔ ko aw bɛ balo anw na parce que a y'a dɔn ka fɔ autorité de tun tɛ Mali la fɔlɔ aw ye Mali kɛ batɛmɛ sira ye an m'a fɔ a ye min kɛ aw t'o de koyi ni mɔgɔ min y'a ka dugu kɛ dugu lankolon ye i b'i sago k'a la mais o de banna aw bɛ camion foliminɛ ba fɛn fɛn bɛ na a bɛɛ Mauritaniens tɛ ye mais u b'a di dɔ ye Mali la yan walasa u bɛ se ka Mali avantage sɔrɔ k'a kɛ n balimaw aw ko carte de séjour ne sɔnna mais i bɛ taa compagnie minnu bɛ taa Mauritanie ni Maliens ta don yani Mauritanie passé wa 8 wa 7 n'i taara o compagnie na u b'i la jigin sira la ko carte de séjour mais Mauritanie yɛrɛ ka compagnie min bɛ yen n tɛna yɔrɔ fɔ mais mɔgɔw b'a dɔn yen n'i bɛ taa Mauritanie wa 25 u b'i ta wa u bɛ tɛmɛ n'i ye ka taa n'i ye fo Nouakchott kɔnɔna la mɔgɔ bɛ don Mauritanie cogo di Mauritanie camion yɛrɛ de Mauritanie compagnie yɛrɛ de bɛ mɔgɔw ta wa 25 parce que olu ka compagnie u bɛ fɛ k'o favoriser o ka se ka nafa sɔrɔ nka anw ka Malien compagnie minnu bɛ yen
nous le mugota wa seki wa wolonbla wa kononto abo la jingsa ko kade séjour mais ni mo be awra compagnie ko nala avec tanone fo noxon ou te força mais bi o camion ba munumbe motano camion ba munumbe malon ne ko chauffeur mais bi motano bra munge motano bra malon ne jinka bo camion na saka motano re chauffeur parce que mali donga ba donc mali e batme sray jigate malla tarote malila ni mi jaba ke malila avant badon ta ku free au papier ko mais avant mobile immatriculé à la malienne au tabanen tout avec la au côté free tout avec la malienne munu ko chauffeur abula di si ça va camion di motano ngradema aw de na fo oni ko na kara kada da bi jona aw be fudi muna mandado fudi mina munu do meka ka do fene bela ala bi jigi wora na mbaro do abetane dugumu na mba bedo mafuma mbalnake salamu alaikum wa alaikum salam mbalnake ekume camion dola ya fomia bala camion mbe fe ka tigi fo ani camion mbe tugodi camion chama mbe tugodi parce que anya ka fo mortana chama mbe camion sanka de do mali tokola ka klaka malen chauffeur kala mebi o ga malen chauffeur la bla ekume mortana ko camion na mali ekume mortana mobile o ila bla tugodi on era le ka ko camion ko lambo duka ko ya santa ani kala woro kay afu sanjali santa ani kala woro la ilaha illallah alhamdulillah depuis amatul mumtahana inna nadla ya fama tin gudo akini ko dela mina kidan bin ka san kana billah mina ka ga jurbi hala waqti mina na ka ko kuma billah Diga waji yere ran na ko bo man na tro alo alon club bilan te mat gere club bilan voilà inna na ka bo man na tro akono ma ni kan bil lajo ana ba aga na bil fere asa ti kashi mais est ma do depende na no pepe halabi andana ana barka ni ma gurdu ni ma bin ka accident kai ko ana arshar bima est-ce que droit banchi droit bauchi akon mo fait ni dachi akon mo fait ni dachi kala kala bin sara on ko bin dachi woro ko donc halan parce que mo bi na le 25 ni ala mas aba sarda le 25 sara fa masro le 25 sara masro santa an kala woro ko fa banana voilà wora ni fana willa kata ekra syndicat do ya ni ko ba Segura ni transportero tari mo. Ko ka tan sama. Nani na ko kan ya ka ada ana na no sama para makka. Atram ge? Wani de patara makka. Modane ga intara makka. Patara makka. Ya Allah. Donc je sais mo ya on ka tu minti ga ya ko ta ka chama. Makka ya. Kwama nda modo ni ka present kana una me ako shite ni ka present o ko te na fa fara mun ka present ni vinagra kana mani ka ma kono la abor maka kana umbra ko maka ko na san ka mo fa so bi yare na pro ni kelma kono bo te fa kon ko sera situation de problème une solution de problème là c'est ça voir ça que c'est de partir d'une procréation pour que les cas soient pas mal là il y a des corps il y en a bien donc efle mortani ni wakati na itra mortani sharia so mo no fe ou kwa mako che tra magan kona signa kuma mina me yano che e kata malla folo yan nga che singa bo magan voilà OK donc on me fait qui ni nga mobli ni malien plaki de bala wa mortani plaki de bala mali plaki bala Allah akbar mobli nyogon jolbe che mbulu hein mobli nyogon jolba bulu alhamdulillah wakil min so na na fe ne dim sabada babulu ne bi ko yormilla ne bi mo gon ko babulu maleo ala me de ala me mo abe bala na wati temeni kuma mbana ya fama nyaka kuma temeni kuma ne bi sabada babulu
mais ala baraka alhamdulillah ni yoro man lati mais bu mo gon ko la ok e ke na mobile be barla wa mobile la jodi oh kan ta ko ni ka ta bu yoro man ya yoro man ti tin bora ni mo sedia ko ni yoro man do be me para la mais ni ba do me ko na ta para voilà mobile ba ta baraka parce que ay murtani so sanga blala d'accord mbal meke ambifu merci mbal ma ne kuma fa mba dalu adamu ni murtani ne ma fa mo murtani on be fen ke ngunu ko autorité jamatu ou be camion sans kana na Mali la yururu la kamada camion dédouané immigration malienne hakena fa Mali camion don kamali don ta ka blala sitan tellement que wira nana don sitan mi u jaw ba ke ka de séjour ko fen o mana ko Mali on re black abo fen sa chebora ka kuma 100 ans ani kalo woro abe camion na abe barake murtani kebulu abe barake domina camion ko camion saba bi ala barka la tira camion muga ani saba abe du bora Mali la na aw ko la ko no ko Mali ni muga hakede be nunu be minta murtani économique kebo ke me bis ni bo Mali la avec la complicité de l'autorité mauritanienne ni minta don ikana kana yinga ni ay ma do boutique la ni ay ma do fraude la ni ay ma do arme mu be do ni ay ma do nyoni malo ou be nyoni malo furo be di commerçant ma mo be furo sene mauritanie to la ou be na atakata ne ma do la na furali bi ko malien de bika gushi ni jamana kelinga ka malien la furu jamana kelinga ni mo te soro halala asrafe on est asrafe ka te ka dugu denga hera nyini ni ça c'est un transporteur mauritanien qui utilise les chauffeurs ou bien malien mobile malien plaki bala wamba mobile be immatriculation do donc chef le Mauritanie ou autorité mo songa Mauritanie la blaw ko cheka sil kakata ko kofe ko ni doy mora maka oda to ima alkaba fini uya foto ko jamando ka fina ere kan ko ni taramaka 100 ans an ko kalo woro mo bi bulu barala ye alhamdulillah jako yiri wara INPC tala prévention sociale foi tala malien mobile malien plaki ni ala sona ma mobile si ala nga fama wi ni mobile ngona fa bi amba besiel malien tay tunay Mauritanie ou be malien taw tuma tawdu mais Mauritanie be baraka malla aw be kuma dumu na Mauritanie fangni be baraka malila Mauritanie fangale be boutique de free malila Mauritanie fangale be commerce de illégal de malila malien taw ta baraka ke malien ti dangar koke malien do fle sokono klefla ou ma dumunike comment venir nous faire sokono nous a dit nous boire au bout de coup torturer 2 jours ils n'ont pas mangé ou bien on va cacher au dongo malien fla accident quel est Sarah quel est dossier double fracture au cas de séjour table ali 600 mobilement sur ka attaque nana mo ka sabali ni ma barka do yela mo te barka do yela ni ma fo ma chika papier ikena papier ta mais nous me fourri mi anga jamana santé nous go de dénoncer en be ko dongo yi o dato nous voulons que ni jamana nyamo nous ta kuma ou mesure fa beta ma ba shema mais au fene ka don mindo au fene ba nyona papier au détail donc ambassade dalala lundi le 10 on m'a fait ta pétition de 10 Mauritanie ambassadeur ma fait bala ka kamba bese ben kata dama donc na nyona ke kuma tala ulu tira usana nyo foka chiuli ala dugu da beni ka dugu lu Mauritanie kana to na vraiment na kana ti bele bolu fa jamana de la nous ka kuma amtaye amale on meta baradike mais nous me kanani okmana nous me malé on beta tunga de la mais nous me baradike mali ko ba foko jari ba foko mali territoire ou tado avec tout ça dugu gele na fa kamna ka décision kuma fa an ni mo mi maseka wuli ki chesri na ki simwala ni tese ka fenge na idabwala parce que on m'a fait donc ma fantan fleur fou ni fin fouté mais kan na jeni bebeke wani ki wora fele soro amet la kata mo ou ga numéro nous va faire au cas d'amanta du ministre malin mun be refoulé do be ko malin on a filé ko lula jotu ko wa kelengene sara do to malila Mauritanie autorité bu mine ku maltraité ku enchaîné ku ou do de sera befé kakla tun kanu filé mali frontière la ou do to mali fana ko do be wa kelengene mine wala jondo amet la ko ñu ko ma keme durni ko o de be o refle no gogi anga ta munu no fa gogi nantra munu no fa gogi en frère bo ñoko Mauritanie keme duru ani ko en frère bo la do Mauritanie en kala alala na on sere soit mi me bolo no tan frère ma keme duru la do Mauritanie en frère kadlo la munu malé munu be frontière la bo ñoko na fa nga do Mauritanie anga si ango fa na laje malé keme duru mu me frontière la ou kan ko no gogi na ala on ñu ma se en frère Mauritanie keme duru la do
o k'a dɔn ko barika bɛ Mali la o k'a dɔn ko Mali tɛ dugutigi ye o k'a dɔn ko Mali ye hɔrɔn jamana de ko danbe jamana don an b'o latun o mɔgɔw dontɔ ko dɔw fana bɛ 1000 minɛ olu la e ni Ala cɛ Moritani faamaw bɛ se ka anw bonya cogo di Moritani autorité bɛ se ka anw dɔn cogo di n'a fɔra i bɛ refoulé ka na chaîne b'i tigɛ la Maliyɛnw bɛ jɔrɔkɔ bɛ don Maliyɛnw na fila de an dun bɛ ɲɛgɛn kɛ o fila de bɛ taa ɲɛgɛn kɛ an ni ɲɛgɛn kɛ t'i la taa dɔ in fɛ tiɲɛ carte de séjour ko fana au moins ambassade bɛ yen ambassade signalé mais ne tɛ n da don ambassade ko la o bɛ Abdou Diop yɛrɛ bolo n'a sɔrɔ nin kan ka kɛ jamana kan an tɛ kuma o la ne tɛ kuma o la fɛn fɛn dɔnniya ci la o to yen n ye min ɲɛɲini n bɛ dan o la lundi Maliyɛn bɛɛ welelen don lundi le 10 Maliyɛn bɛɛ welelen don pétition an bɛ k'a labɛn ka taa di mardi à 7h pile an bɛ taa Bogi dumuni sɔngɔ o t'an bolo bɛɛ b'i jɔ n'a ka dumuni sɔngɔ ye car kɔni an ye car ta an bɛ foli lase Gogikaw ma ka foli lase ɲɔnɔ jeunesse ma ka foli lase Yɛlɛmanikaw ma dugu halaladen bɛɛ ko k'u b'an accompagner Maliyɛn 500 mun bɛ yen an b'o 500 ɲɔgɔn ta Moritani na k'o bila Moritani territoire kan autorité fila b'a tɔ ɲɛnabɔ vidéo n'a a bɛnna i ma a partage i ka aimer Mali ko de don mɔgɔ tɛ kuma don mɛn k'a ka ja bɛɛ ye mais n'i sera Maliyɛn ma i sera anw ma transition na ko ye ka yɛlɛma don ko la de Asimi de ko ko yɛlɛma hɔrɔnya n'o o sira tara Abdou Diop de ko n'i ye bali kelen cɛnna an b'an ta sara an b'o sira de kan an b'a fɔ ko k'an bɛn waati wɛrɛ